ka ban sɔgɔma. E ko ta kɛ taa sugu la ba. Ne taara sugu la. Ne n ka labɛn bɛɛ kɛ k'e ɲini kɛrɛfɛ ka dɛsɛ. Wala ne kun tagara sugu la n ko yani n ko k'i wuli ne yɛrɛ kun na daraka yɛrɛ de labɛn sa yani n bɔ. Ala ka tile yɛrɛ cɛ. Amina. Ala ka nako bɛɛ. Amina. Ala ka garisɛgɛ. Amina. Ala ko dɔn. Amin. Ala ka ɲɔgɔn mɛn ɲɔgɔn na. Ala k'an ka furu. Amin. Ala ka den ko nɔgɔya. Amina. Ka baara ko yiriwa. Amin. Ina mun to yi. N'a min ka di ye papa min n'o de tobi. N'a min ka di ne wa. N'a min ka di ye kɛ. Ne b'a bɛɛ fɛ. Ayi. Ne b'a dɔn i b'a bɛɛ fɛ mais dɔ bɛ yen nɔ o ka di ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan. Ayi sabali Ayisa. Ne mana dumuni fɛn fɛn dun ne dun b'a fɛ yen na ten n k'a bɛɛ de dun ka di ye. Sisan naani min ka di ye jɔ min hakili la jigin la ni ne tigɛ n'a tobi don min na e bɛ dumuni ba kɛ i b'a fɔ k'e k'i yɛrɛ faga dun fo ne b'a fɔ n ko cɛ i ye dumuni kɛ bi dɛ n na tigɛ n'a yɛrɛ n y'o jateminɛ. O ye tiɲɛ ye i b'a dɔn tigɛdɛgɛ ka di ne ni ne ye bɛɛ mais n kun tɛ fɛ k'a f'i ɲɛna de. Ne b'a kalama. Problème t'a la a labɛn n bɛ taa ka na n bɛ segin joona bi. Awɔ ne taa bɔ kanko yɛrɛ la. Awɔ n bɛ taa kanko fɛ n ka sɔrɔ. Ne yɛrɛ n'a ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ yɛrɛ. Baasi tɛ mais docteur a ka docteur nana sɔn wɛrɛ na kɔni. Docteur bon ne m'a dɔn a bɛ se ka kɛ ne bɔlen a nana sinon n m'a ye fɔlɔ. Parce que pikiri nin bɛ ka wusaya ma yɛrɛ yɛrɛ de. Sisan kɔni parce que o début yɛrɛ la ni pikiri kun kɛra la i b'a ye a ko paraît que kunkolo yɛrɛ kun bɛ segin a nɔ la yɛrɛ. N'o sera ka avancer je crois que c'est mieux. Ala k'an dɛmɛ ni ko la ko ye. Amina yarabi. Ala ka segin ni. Amin amin. N bɛna dumuni labɛn se yanni k'i tila. Dina. Dina. Madina. Karamɔgɔ. N tɛ kanku mankan ye. A ni sɔgɔma. Ma, a ni sɔgɔma. Nse. Ma. Hɛrɛ sira. Ma. Ala ka tile. Ami ami. Ala ka sabali. Amina yarabi. Ala ka kisi sabali. Ami ami ami. Ala k'o dugawu minɛ. Madina dun? Madina bɔra depuis sɔgɔmada in na. I yɛrɛ dun kɛnɛya bɛ yen kɔni. Alhamdulilayi baasi foyi tɛ n na. Kɛnɛya kɛra? Kara san kalo 12 ne ka kɛnɛ koyi foyi tɛ ne na. Awɔ ne kun filila. I sira ka hɛrɛ la kɔni? Alhamdulilayi. O diyara kojugu. N mago kun bɛ Madina la komi n bɛna taa baarayɔrɔ la. Nka e ka don k'i reposer. I tɛ nasɔngɔ di yan ka tobili kɛ? Ayisa bɛ ka tobili kɛ ka ban. Karamɔgɔ e filila dɛ. N ko bi ga kun bɛ ne de la. Tiɲɛ don koyi. Ne filila komi n tɛ fɛ e ka sɛgɛn dɛ. O kama n y'a di Ayisa ma k'a ka tobi siɲɛ kelen. I b'a dɔn e ka ko ka bon ne ma cogoya min na n tɛ fɛ e ka sɛgɛn de sa. N y'a mɛn n'i ko ten. Non bi tobi to Ayisa bolo Ayisa b'a kɛ. Awɔ ni Ala sɔnna. N bɛ taa baarayɔrɔ la ka na. Awɔ. E ka don so kɔnɔ don. N bɛ n sigi kɛnɛ Ayisa i da so kɔnɔ sa n ka da tugu i da la i ka sunɔgɔ dɔɔnin. Tilekɛ ne ka don so kɔnɔ ka da tugu ne la karamɔgɔ. O tɛ foyi ye sa. Ayi n bɛ I da bɛn n b'i deli e k'i da so kɔnɔ. Karamɔgɔ kɔni ko wɛrɛ tɛ in na. Non foyi t'a la n faamuya i ka ko de ka bon ma tile bɛna bɔ sa. Ayi ne ka ko kɔni mana bonya ma cogo cogo karamɔgɔ diyagoya an ka don so kɔnɔ wali e ni muso wɛrɛ bɛ ka na du kɔnɔ mun ni ne Ayisa tɛ kelen. Ayi a fa sa furu la i bɛ muso wɛrɛ ta mun na e ni Ayisa bɛ ne bolo n bɛ muso wɛrɛ bɔ min a nafa jumɛn bɛ n kan. E dun b'a fɔ ko ne ka don so kɔnɔ. Ne bɛ fɛ i ka t'i lafiya de quoi. Ne ma bɔ dali de la sisan. N y'a faamu mais n b'a dɔn halisa i sɛgɛnnen don. Awɔ i sɛgɛnnen don halisa n b'i deli don sa don. Karamɔgɔ ne tɛ ka don so kɔnɔ sabali. Kuma caman nege foyi foyi tɛ ne na. Karamɔgɔ e nana ne fɛ ne y'i kunbɛn ni hɔrɔnya de ye. N ma mankan k'i la n ma foyi foyi k'i la nka diyagoya an ka don so kɔnɔ. Ayi kanku e b'a dɔn ne yɛrɛ fana nana n'i ye fo ni bonya ni karama ye tiɲɛ tɛ est ce que n ye ko gɛlɛya i ma nka ni n ko min ka di i cɛ o fana k'a ye sa. N'i ko ten. Don i ka datugu i y'a mɛn i kana bɔ dɛ i b'i reposer ka ɲɛ sunɔgɔ ka ɲɛ yɛrɛ de. Awɔ. Kɔri nin tɛ kanku ka bana bannen n ka banabagatɔ ma da Ala la e ka dɔɔnin kɛ tantɔ fɔlɔ. Karamɔgɔ tɛ nin kɛ ne n'a ka kɔrɔ dɛ. Diyagoya ka don so kɔnɔ tilegɛn na. Ne tɛ don so kɔnɔ n'a kɛra fɛn mun ye kɛ ni Ala sɔnna ma a bɛ na ɲɛ dɔn. Karamɔgɔ wallahi kɛ ne fari yɛrɛ de donnen don ɲɔgɔn na n nana furanna ne ta pour que ka yɔrɔ furan ka fari sabali sa ne y'a fɔ n k'e ka n'i yɛrɛ bila nin ko nin na e n'a fɔra ko sungurukɔrɔba 2 bɛ aw bolo la bɛ yen nɔ Madina bɛ yen
I b'a dɔn kɛ a diyara ne yɛrɛ de pour que n fari ka bɔ ɲɔgɔn na. Ayi ne bɛ mɔlɔya k'i kari kɔnɔna la furan na ka denmisɛnninw to so kɔnɔna la sa grand sœur. Karamɔgɔ yɔrɔ furani nin tɛ foyi kɛ sa. Ayi ne de k'i ma i kana ni yɛrɛ bila nin baara nin na. N ka baara sɛbɛlama o tobili ni fɛn o fɛn mais yɔrɔ furan nin kɔni surtout kɛnɛmana furan nin o tɛ ka yɔrɔ fura ta yɛrɛ. A to me siɲɛ wɛrɛ n bɛ hakili to a la n bɛna bi taa ni fara ɲɔgɔn kan. Ne ko e ni Kankun ye ɲɔgɔn fo sɔgɔmada na. Ayi depuis sura de bɛ ne ni Kankun cɛ. Baasi t'a la kɔni. Non baasi foyi t'a la a bɛ n'a fɔ nouvelle duman yɛrɛ bɛ yen. Barisa ne bɔra Kankun ka da la sisan. I b'a dɔn k'a ye ne fo mɔgɔ ɲɛnama kan i ko mɔgɔ min seginna a nɔ la i ko Kankun tun bɛ cogoya min na. Ni Ala cɛ. Nin ko Ala ka nin ko bɛ hɛrɛ bɔ. Alhamdulilayi rabil alamina. Walayi. Ala e sɔnna ka nin kɛ ne ye bi. Karamɔgɔ ni n y'a f'i ye ne bɛ da su ne tɛ sunɔgɔ ne bɛ da tile ne tɛ sunɔgɔ ka sababu kɛ banakun ye. Walayi m'a dɔn. Hali kun ne tatɔ sugu la ne ni Kankun ka musokɔrɔba bɛnna a ko Kankun ka lahalaya bɛ cogo di ne dun b'a dɔn a tɛ fɛn dɔ fa ko la. Ne fana y'a f'a ɲɛna n ko Kankun bɛ n ko baasi foyi t'a la ni e nana nin nouvelle fɔ ne ye nin ye tare a bɛ kɛnɛ ka sɔrɔ musokɔrɔba tɛ foyi dɔn a la. Ne dun b'a dɔn fa b'a la wagati min a tɛna se ka taa lakale ko fa b'a la. I m'a fɔ musokɔrɔba ɲɛna kɔni k'a bɛ yan nɔ parce que ne y'a fɔ musokɔrɔba ye n ko ne ba man kɛnɛ n ko ne y'a bila ka taa yen nɔ o kɛrɛfɛ quoi. Ne kɔni y'a fɔ n ko baasi foyi t'a la bien a ti yan nɔ ne o ma tɛmɛ ne n'a cɛ. A ko k'a ka lahala bɛ cogo di ne ko baasi foyi t'a la. O ɲɛna kojugu parce que ne y'a fɔ musokɔrɔba n ko n y'a bila ka taa village la quoi. Sisan a ko bɛ cogoya min na. A bɛ n'a fɔ fura b'u wa e fɛ baara kɛ dɛ. Alhamdulilayi karamɔgɔ n'o kɛra kɛ walayi o yɛrɛ ye sutura belebeleba de dalen ne kan sabula ne ye nkalon tigɛ su ni tile ne bɛ Amini nkalon mais ne nin nana kɛnɛya tantɔ an bɛ alhamdulilayi fɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la karamɔgɔ ne tɛ se ka foyi de f'i ɲɛna ni dugawu tɛ balimaya la i ye ne dɔn wa furuɲɔgɔnya la i ye musow fana dɔn u y'u ka degun k'i ka degun ye i m'i miiri Kankun ka kɛwale ma n'i kun y'i miiri o ma an bɛ yɔrɔ min na bi an kun tɛ se ne bɛ dugawu de k'i hali bi Amina ko diɲɛ ko ko Ala k'a nɔgɔya i bɛ ka fɛn fɛn ɲini sen n'i bolo Ala k'a kɛ sɔrɔ fɛn Ala k'i ni jugu ta Ala ka ni jugu se la Ala k'a ɲɛ mɛn i la fo n'a y'a sɔrɔ balima dugawu tɛ tiɲɛ o sen jɛlen o bolo jɛlen Ala k'i sago k'i karamɔgɔ kuma foyi tɛ ne da e ka ko la Kankun ka ko la hakili to a la dɛ grand sœur a yɛrɛ b'a dɔn a ko kɔni a bɛ nin kɛ siɲɛ caman mais an bɛ dugawu de kɛ Ala ka nin kɛ laban ye. Voilà. A bɛ komi nin y'a ko nɔgɔyalen. A ka ko nin kɔni wulila a b'aw hakili to a yɛrɛ a ye da nin bɛɛ sɔgɔ n'a ka ko nin wulila dɔrɔn a ye taa Ayisa fɛ a ka da sɔgɔ an ye aw ka n wele n bɛ na joona i y'a faamu n tɛna yɔrɔ ma janya kosɛbɛ quoi. Est-ce que nin kɔfɛ a bɛna wuli bilen. Bon mɔgɔ t'a ɲɛdɔn walayi. I y'a faamu. Ok n bɛ taa. Grand sœur i to ka denmisɛnninw bila ka yɔrɔ in furan dɛ. Awɔ n y'a mɛn. Ok k'an bɛn. Karamɔgɔ Ala ka tile yɛrɛ. Amina yarabi. Ni bɛna i bɛna an sama. Baasi t'a la. O don nɔnɔ kɛnɛ. N y'a mɛn. Awɔ. Fɛnɛ. Awɔ fɛnɛ. Ok n y'a faamu. Alayi karamɔgɔ kɔni ne bɛ dugawu de kɛ kuma foyi foyi tɛ ne da karamɔgɔ ka ko la ne ka juru foyi t'a la balimaya la walayi n'i ye nin kɛ dɔw ye u b'a fɔ k'i furu sanga n'i sigi du kɔnɔ k'i tɛ galama ta k'a bila galama la mais hali ne bɛ ka yɔrɔ nin furan cogo min a bɛ ka min da karamɔgɔ sɔnkun kan ne de b'a dɔn balimaya ye nin yɛrɛ de fɔ an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala kana nafigi don an ka balimaya la diɲɛ dugukolo kɔ kan mɔgɔ o mɔgɔ ko k'i bɛ don an ka balimaya la walayi Ala k'i nin to a k'o da fɛ kuma foyi tɛ ne da. I jɔ ne yɛrɛ tɛ se ka nin yɔrɔ furan n bɛ boli ka taa ni kibaruya fɔ Ayisa ye n buramuso n buramuso. Ala nafa foyi tɛ mankan na ne ni Ayisa famana ka baro kɛ dɛ ale ni Absa est-ce que ne tɛ tila ka taa Ayisa ka da la an ka tɛ wuli yan walasa karamɔgɔ gɛrɛsɛgɛ ka fɔ ni dɔɔni sinon an ka don o don mankan in yɛrɛ a ka jugu cɛ gɛrɛsɛgɛ ma dɛ. I mɛ karamɔgɔ tɛ ka se ka bɔ a yɛrɛ la karamɔgɔ tɛ ka se ka bɔ a yɛrɛ la mankan de don nka n bɛ diya ni Ayisa fɛ walasa du in bɛ se ka suma dɔɔni cɔ n ka sɛgi ta ka bɔ so kɔnɔ sa. N buramuso n buramuso n buramuso ni sɔngɔ bi a kɛra de. N buramuso a fɔ tabarikala. Tabarikala. N buramuso bi ka di koyi. Ni fiɲɛ bɔra min ni fiɲɛ bɔra min. An buramuso a ɲɛfɔ. N buramuso n da fiyɛ. N ye kɔgɔni k'a la. Ayi. N ye kɔgɔni k'a la. Ayi ne t'o fɛ. I ka don parfum tɔ. N buramuso ko papa de nana o parfum di ne ma. N'i ma parfum di ne ma ne tɛn'i da fiyɛ fɔ. An bɛ kelen san ka d'i ma. Ayi min b'i bolo ne b'o yɛrɛ de fɛ. N buramuso ko papa i dɔgɔnin de nana o di ne ma n buramuso. O fana tɔni. N buramuso i b'a dɔn ko Kankun ka fa bɛ ka nɔgɔya. Kana na nin fɔ. A bɛɛ ne cɛ ne kun tulo b'a ni karamɔgɔ mankan na sisan a bɛ komi ne ni karamɔgɔ ye jigisɛgɛ kuma dɔw fɔ ne ɲɛna a bɛ komi a ka fa bɛ fɛ ka ban dɛ.
awo karamɔgɔ ko ale n'a ye ɲɔgɔn fo très bien olu ye min kɛ kuma la a bɛ ɲina ka minute 5 bɔ a ma réseau bila kuma ninnu si kɔnɔna la ko ni docteur bɛ to ka na pikiri k'a la o de m'a nɔgɔya mɔgɔ t'a dɔn fura caman fana kɛra kankun na ko n buramuso fura ba de kɛra kankun na ne yɛrɛ bɛ se k'a sɛbɛntiya parce que ne ɲɛ b'a ni papa kun jɔlen na u bɛ kuma ba sigi wallahi n buramuso ni kankun ka fa kɔni ne nin kɛra a nɔgɔyali ne bɛ wari bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ne b'a bɔ yen ne bɛ sɛ jɛman pas kelen san an b'a dun ayi buramuso kelen kɔni ka dɔgɔ bisimila kelen ka dɔgɔ e ɲɛ bɛ ne la baara la e kelen bɛ kelen dun nka ɲa yira ta yan buramuso ne kɔni kɛra wallahi billahi ne bɛ jago 2 sila la i ka sɛ kɛ saraka an bɛɛ ka dun o ka ɲi buramuso ala dan o kɛ ko n buramuso wallahi ne ka n ka fa in kɔni nɔgɔyara a bi diya ne cogo min na wallahi a bɛ ala dɔrɔn de b'a dɔn alo dun ne tatɔ sugu la ne ni kanku bamuso bɛnna kanku bamuso y'i kanto ne ma k'ale denmuso ka lahalala bɛ cogo di ala ko tiɲɛ ne ma baasi fɔ a ɲɛna ni ne ma baasi fɔ o ɲɛna ni o fa nana fo ka tila k'o fa ba ma b'o kalama o tɛ ne bɔlen nkalontigɛ la o tɛ ala kɛlen ka sutura dɔ da ne kan n'o kɔni kɛra an bɛ tare fɔ dɛ o ye ala tanu yɛrɛ yɛrɛ de a fɛnɛ bɛ kɛ cogo di ala yɛrɛ tɛ sɔn kuma bɛɛ ka kɛ piripiri paraw ye ko ala yɛrɛ tɛ sɔn kuma koyi mais an bɛ dugawu de ɲini ala fɛ ala ka nin kɛ nin bannen ne ye min fɔ yɔrɔ i da la e ka na an ka taga lajɛ e ka bila nin ye an ka taa ɲɔgɔn fɛ ayi buramuso ne bɛna an ka tobili ko la e ka bila nin ye e ka taa lajɛ fɔlɔ ne nin kɔni kɛra bin buramuso billahi ne tɛ yɛlɛ yiri min sanfɛ o da bɛ kɛ nana ye de nana yari ne t'a lajɛ ka nana kɛra cogo min na n b'a f'i ye nana yari b'i débrouiller o la ka taa bi kanku ne tɛ se ka gɛrɛ kanku na dɛ tiɲɛ do kanku ka bana in a bilama ka fisa mɛ o foyi tɛ ne ni kun bila ka kariya ka gɛrɛ kanku na n ka bana mana fa mana kɛnɛya cogo ne ka gɛrɛ o la ka ne sama ka gɛrɛ a la ka ne ci a mana kɛ togo togo foronto bɔrɔ mana kɔrɔ togo togo walahi tɛ se ko kelen bɛ sɔrɔ a kɔnɔ mɔgɔnifin ka fa mana ban togo togo i kana kariya ka da la kosɛbɛ sinon o b'i yɛrɛ jira diɲɛ na mɔgɔ min ma ne kɛnɛman to kanku buramuso nam basira ere baasi t'i la kɔni baasi foyi tɛ si kɔri baasi t'i la ayi baasi foyi tɛ n na e dun bɛ ka kɛ i n'a fɔ mɔgɔ min maloyalen don wali mɔgɔ min bɛ ka siran ayi ka siran wa foyi tɛ yen nɔ ne nana i fo dɔrɔn de baasi tɛ yen kɔni baasi foyi tɛ i fari ka fisa ala ka lafiya kɛ ala ka ban pewu ne ma nin faamuya dɛ n buramuso karamɔgɔ nan'i jɔ ne da la ko ne fari ka fisa e fɛnɛ tilara ka na fɔ o mana mun de bɛ ne na wa kanku mɔgɔ ni banamisɛnnin tɛ ban koyi foyi tɛ ne na a bɛ se ka kɛ e kunkolo bɛ gidi wallahi billahi ni kuranɛ cɛ foyi tɛ na mun bɛ na n ka kɛnɛ n sen na n ka kɛnɛ n bolo la n dalen tɛ n bɛ taa n ka baara yɔrɔ la taga cogo mun ka di n bɛ segin cogoya mun ka di mun bɛ na foyi tɛ na n bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi bana tɔɔrɔ ma amina ya rabi ama ala k'o dugawu minɛ ne yɛrɛ kun ko n bɛ tila ka taa n ka baro kɛ ne ni Aisha n bɛ tila ka taa n bɛ baro kɛ ka baro kɛ awɔ n bɛ te sa e ni Aisha an ka baro kɛ awɔ ni ala sɔnna ma n buramuso nafa tɛ nin kɛlɛ ninnu na sa don o don kɛlɛ du kɔnɔ nafa foyi t'a la i komi n yɛrɛ ma se ka taa bara yɔrɔ buramuso e fari ka fisa yɔrɔ ayi n y'a mɛn tile ka te san ka na kɛ an ka te wuli ne bɛ k'i ɲininka dɔrɔn de karamɔgɔ taatɔ ko ne ma ko ne ka da tugu ne la e fɛnɛ nana e da nɔrɔlen don bana na n buramuso i bɛ tiɲɛ dɔn wa ni mun don a y'a fɔ ɲɛna siɲɛ kelen n buramuso n'i y'a ye ne nana i fari ɲininkali kɛ ne ma kɛ kojugu kama koyi wa n'i y'a ye karamɔgɔ fɛnɛ ko k'e ka da tugu da la a tatɔ a y'a kɛ e lankanali de kama ne lankanani e b'o kɛ ko wɛrɛ de ye o tɛ o ne lankanani kɔrɔlen ne tɛ tile so kɔnɔ yan nɔ da ma tugu foyi tɛ yen mun na e tɛ k'a faamuya koyi a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ na vagabond dɔ bɛ na so kɔnɔ ka kojugu dɔ kɛ mɔgɔ tɛ y'a kalama a y'a kɛ n'o dɔrɔn de ou bien zon dɔ bɛ na don i ka so kɔnɔ n'i donna ɲɛgɛn kɔnɔ a y'a kɛ n'o dɔrɔn sinon kojugu tɛ koyi mais ne ka so kɔnɔ ko zon bɛ na don ne ka so kɔnɔ ni zon b'a dɔn ko fɛn min bɛ so kɔnɔ a bɛ o dɔn ne ka dɔn n y'a faamuya e yɛrɛ i ka ko fɛnɛ ka gɛlɛn dɛ ni mɔgɔ fɛnɛ bɛ k'i dɛmɛ i fɛnɛ k'a dɔn a ye sa karamɔgɔ kɔni ma nin kɛ kojugu kama wa ne yɛrɛ y'i ɲininkali i fari ɲininkali kɛ kojugu tɛ buramuso ne bɛ fɛ an ka bɛn a la de koyi sinon e fɛ ko ne bɛ siran ne tɛ siran koyi ne bɛ k'a fɔ n ko n bɛ fɛ n ko ka taa baro kɛ e fɛ yen o e bɛ tila ka n'a fɔ tuguni ko ko ni mɔgɔ bɛ ne dɛmɛ o tɛ i n'a fɔ ne de ye mɔgɔ jugu ye an ka taa baro la n taa n bɛ tila ka taa e m'a fɔ k'e tun bɛ ka taa baro de la n bɛ tila ka taa e bɛ ka ko kɛ fanga na ko tɛ koyi buramuso ne bɛ nɛgɛ nin dɛ o ma e den ya mu Allah
bɛ ne na ne ma nin faamuya dɛ karamɔgɔ bɔra yan karamɔgɔ bɛ don o don na ne ye Absa nana Absa bɛ don o don na ne ye ne kumana ka boli Absa ka boli ne ɲɛ buramuso mun kɛra foyi ma kɛ ni boy bolila biribiri sen tigɛ ni samara yɛrɛ t'i sen na ne tun bɛ sport de la ko sinon foyi tɛ yen nɔ buramuso sport ni ɛri na sport de bɛ sport ko la i bɛ sport kɛ tan tɔ ɔrɔbu b'e la i ka sɛ i couché ka bɔ buramuso a ka di kɔni fo k'i ninakili bɛɛ yɛlɛn ta ko n bɛ sport la Aïcha o mais tɛ kuma bɛ don e kulo yan ne fɛ ka bɔ yan fɛ kɛlɛ ko tɛ yafa ma ne fana b'i ye de k'i ɲininka o buramuso i b'a dɔn ko ne ni Kanku kumara sisan bilahi foyi tɛ Kanku la Kanku ka fa kɛnɛyara pewu Kanku jumɛn Kanku tɔgɔ 2 de bɛ yan ayi Kanku tɔgɔ 2 tɛ yan dɛ mais e ko k'e ni Kanku kumara ko foyi tɛ Kanku na e y'o dɔn cogo di ne de ma bɔ Kanku ka da la sisan ne ni Kanku bɛ baro la Kanku yɛrɛ ko ne ma k'a bɛ taa te san ka na sisan ko ne k'a fɔ k'a bɛ tila ka na baro la tile ka te minɛ ko sisan i ka tasuma kɛ funda la an kana baro la buramuso Aïcha mun bɛ yen nɔ Kanku k'a fɔ k'ale bɛna te wuli la ne ka yɔrɔ la wa ko ni Kanku ka fa ma yɛlɛma i fɛ sabula ne ni Kanku kumara sisan yɔrɔ bilahi i b'a fɔ mɔgɔ min tile kelen fa ma deli k'a minɛ ko de yɛrɛ tun tɛ sen tigɛ ni na o ko la ta o tɛ ka sen tigɛ ni k'o ko la ne tun bɛ n ka sport de la ka mun sen tigɛ ni Kanku ka na te wuli la ne ka yɔrɔ la yan buramuso a bɛ se ka te daga sigi a bɛ te daga sigi komi ne yɛrɛ kan ka tila ka bɔ an bɛ se k'a sigi wa ou an bɛ se ka ayi aw b'a sigi ne komi ne kan ka tila ka bɔ ayi n'an te min i bɛ bɔ ne yɛrɛ kan ka bɔ fiɲɛ cogo min na de mɔgɔ tɛ se ka kɛ foyi yɛrɛ kɔ n ko waati tɛmɛ ne yɛrɛ tun tɛ se ka sunɔgɔla ni n terikɛ ka du kungo fɛ kara ye ko bɛɛ ku n'a fɔra ko i tora gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔ ka taa ala kɛmɛ ka lajarabiw bin kan walahi i b'a fɔ ne yɛrɛ ka bila nɔ na quoi kara sɛgɛnna wallahi kara sɛgɛnna a sɛgɛnna yɛrɛ de ala ka bɛɛ bɛn ni muso ɲuman ye quoi n'i ma bɛn ni muso ɲuman ye wallahi diɲɛlatigɛ kɛ b'i bolo jahanama de i b'a maa wɛrɛ bɛ kuma min fɔ an ye duwawu la k'ala k'i bɛn ni muso ɲuman ye wallahi a laminɛ min na ne ta kɔni ni terikɛ yɛrɛ ta kɛra cogo min na kɔni a lafiyara côté dɔ fɛ ka tila k'a tɔɔrɔ côté dɔ fɛ wallahi a bɛ kɛ cogo di diɲɛlatigɛ n'a cogoya tɛ wa ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn bɛna mun yɛrɛ de fɔ bilen karamɔgɔ sɛgɛnna a nɔgɔyaba ye ala yɛrɛ de ye wallahi na cɛ y'a fɔ cogo min ala ka bɛɛ garisɛgɛ muso ɲuman ye jɔ ne yɛrɛ ɲinɛ n bɛ tɛmɛna ta ka na aya ok a k'a bɛ tɛmɛna ta ka na mais e kun fa ye hali mɔgɔ t'i natɔ yɛrɛ sira fɛ kara ne yɛrɛ kɔni i b'o jakuma ni cak ne yɛrɛ bɔra i ka baarayɔrɔ la sisan n'a sɔrɔ denmisɛnninw k'i bɔra n ko ni ma taa yɔrɔ si ni gɛrɛn tɛ mais a bɛ kɛ cogo di denmisɛnninw bolo sera baara ɲɛnama tɛ yen denmisɛnninw bɛ se k'o débrouiller ka ban baasi tɛ yen baasi foyi tɛ an ma yɛlɛ bi yan an ma yɛlɛ bi parce que an kan ka marché min kɛ cɛ o y'o bɔ a ma waati n'a cogoya tɛ wa a ma nɔgɔ n yɛrɛ ye nin faamuya sa koyi a jora n'an yɛrɛ la kalo joli ne yɛrɛ bɛ ka ɲina bidon kɔnɔ baara kɔ sa mais n kun ye n ka baara dɔ min f'i ye halisa a tigi b'a ko kan bamananw ko ten ko n'i bɛ ko kɛ ka taa a bɛ jo i fari la tiɲɛ don sinon maa tun t'a dɔn ko bi b'i kɛ tan wallahi mais ala ka sini fana jira an na amina yarabi ɲɛ b'a la kara dɛ ne yɛrɛ k'u fɛ ka hakilina dɔ yiri dɔrɔn n'a tigi ma baasi ye Sufi e ka hakilila yira ne na ko ka kɛ ne ma baasi ye o ye fili kelen k'an sɔrɔ dɛ ayi o tɛ n kɔni bɛ fɛ ka laɲini min dɔ k'i fɛ baasi t'a la tɛmɛ ɲɛ b'a la ko caman tɛmɛna du kɔnɔnaw cogoya yɛrɛ fɛ ka dafa an ka sɔrɔ yɛrɛ cogoya kan ni ala nana ni nɔgɔya ye an muso sera ka hakili sɔrɔ ka kɛnɛya dɔɔni o y'ala taa n'u ye dɛ nka walasa e yɛrɛ ka lafiya dɔɔni wari nafolo bɔ ni fɛnw na a ka kan ne yɛrɛ kɔni fɛ dɛ i k'a lajɛ i ka ninnu dɔw bila ka taa bɔ so ten hali ni bɛ maa e y'a dɔn cogo di ko Kanku fɛyara kara hali ni ma ye du kɔnɔ kɔni du kunnafoni fana bɛ sɔrɔ ko sɔgɔma wɛrɛ na sisan ne bɔtɔ nɔ foyi t'a la bilen foyi de tɛ Kanku la a kɛra dɔ de han e yɛrɛ tun ye Kanku ye siɲɛ laban na k'a to cogoya min na e sigi b'a dɔn k'a nɔgɔyara ka tɛmɛ o bɛɛ kan sɔgɔmada na yɛrɛ ko ne ka wari d'a ma ka taa sugu la ale bɛ tobili kɛ et tout fɛn bɛɛ quoi a seginna nɔ la yɛrɛ de a fisayara kosɛbɛ a fisayara yɛrɛ de hakilila bana dɔ bɛ waati dɔ la a bɛ se ka na
no y'a fɔ cogoya min na e dama k'a ka fisa ko de non ka fisa ne yɛrɛ ko non bi kɔni ne ma foyi jateminɛ ne yɛrɛ b'o fɛ kɔrɔlen n'a sɔrɔ fɛn wɛrɛw don mais bi kɔni ma foyi jateminɛ fo ka taa fɔ ko ne bɔra so kara n'o kɔni ka fisa kɔni ne bɛ fɛ ka laɲini dɔ min k'i fɛ maa k'i fɛ baasi tɛ sabula k'a da ka banaw nana ka na se Ayisa ka bana bɔra o kɛra ka nafolo bɔ ye e yɛrɛ ka baara tiɲɛnen don ka na se tuguni kanku yɛrɛ ka nin bana ma a bɛɛ kɛra nafolo bɔ ye n'a ma ɲɛ k'a kɛra tan maa ti ban ala donni na dɛ mais ne kɔni fɛ i ka fɛɛrɛnin dɔ sigi sen kan komi n'a fɔ an mansaw bɛ dugu la village la i ka fɛɛrɛ kɛ i ka ninnu dɔ la kelen bila u ka taa bɔ yen hali n'o taara kalo kelen kalo fila kalo saba kɛ du mankan bɛ dɔgɔya kelen du mankan mana dɔgɔya musaka yɛrɛ bɛ se ka dɔgɔya misala n'i bɛ kilo 5 de tobi kilo 2 bɛ tobi yan'o cɛ i na wari dɔ sɔrɔ ka mara ne kɔni o kɔni ne hakilina ye dɛ. n y'a faamu baasi t'a la Sufi o hakilina ɲɛnama kojugu n bɛna a ko sɛnsɛn k'a lajɛ n bɛ se ka maa min bila ka taa u fila la i y'a faamu. o kɔni ma se tigɛ e ta de ka du ye ninnu bɛɛ bɛ ka mara de kɔnɔ. a ye n yɛrɛ ka miirina de ko dɔn n tɛna t'olu kɔni ɲininka. ni kɔni taara e b'a dɔn u ka taa sinamusoma fila ka t'o ɲɛ ko dɔgɔ b'i kɛrɛfɛ i ye kɛlɛ de kɔni wuli. Sufi o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ barika da saga ko in na saraka sera ka bɔ wa hali fura sɔrɔla a ye kungo 3 bɛɛ kɛ fura in na mɔgɔ ko f'a ka dafa 7 la n b'a dɔn o bɛɛ ɲɛna ma walayi. Kara i ni tiɲɛni bɔra ji. ne de kan k'e fo. ayi Sufi ne y'a kɛ n yɛrɛ don ne m'a kɛ e yɛrɛ de y'a kɛ ne ne de kan ni ne kungo don o tuma e bɛna ne bɔ dutigiya la. ayi kara don kelen ne tɛ ka sigi n'a ye ka miiri hali n tɛ sigi ka miiri ko ne teri ye ne baden nin ye i ni maa dɔ bɔ kɔnɔnogo kelen na a bɛ ɲɔgɔn convoquer tribunal mais i b'a sɔrɔ i ni maa dɔ bɔyɔrɔ ka jan a bɛ ɲɔgɔn faamu e mun kɛ ne tɛ se k'e sara hali ne tɛ se k'e sɔrɔ yan n bɛ dugawu de kɛ halisa ala ka sini kɛnɛ di walahi i ŋɛniya ani ka laɲini ala ka nɔgɔ ye nafolo in walahi i bɛ segin i ka nafolo tigɛ ma ala ta de ye tiɲɛ ala k'o kɛ. Sufi o diyara n ye n tɛna t'e min aw fɛ n b'a dɔn nisɔndiyalen don cogoya min na n bɛ taa lajɛ so ni ko b'u cogoya la yen nɔ. ayiwa n bɛ taa lajɛ ni ko b'u cogoya la. ko n'i taara i ka ko in kɛ cɛfɛlɛ ye kana fo ɲɛna ni ala sɔnna i y'a mɛn. a ye mɔgɔ kɛcogo dɔn i ye dɔn. ni dɔ taara sisan e yɛrɛ bɛna dɔn n bɛ lafiya mankan bɛ du mankan bɛ dɔgɔya kanku kɛnɛya la a ma kɛnɛya o a mankan danbe. a mankan ta ten walayi a ma nɔgɔ. ok Sufi n'i ka cɛ nana k'a tun tɛ fɛ ne ka te min de ko ko n t'a la. i b'a sɔrɔ ko wɛrɛ donna a kɔrɔ i b'a sɔrɔ ko wɛrɛ donna. k'an b'o la awɔ k'an bɛn ayiwa ka tile yɛrɛ. tasuma kɛ furula la ko te wuli buramuso a tɛ ne yɛrɛ ne ko ne kan ka tila ka bɔ ne yɛrɛ ɲinɛna k'o fɔ papa ye mais ne b'o wele ni b'i ka téléphone ne k'o wele a tɛ ne jama téléphone n'a wulila i ka si bɔ n tigɛ kɔnɔ a tɛ wele la bi a tɛ wele la sita tɛ minɛn ta i ka tasuma kɛ furula la i kana sigi an ka teliya ka sigi bisimilɛ mun bile b'a dɔn ne ye nin fɔ karamɔgɔ a b'a fɔ k'i tɛ bɛn fɛ Ayisa taa yɛrɛ sa Ayisa tila taa yɛrɛ mun de kɛra a bɛ ka boli ne ye mun de kɛra mun de bɛ ne na bɔ de bɛ ne na k'an mun bɛ na a y'a fɔ ne ka boli ɲɛ ne ye a y'a ta ka bɔ ne nana Ayisa ma boli ka don so kɔnɔ sisan Ayisa bɔ Ayisa mun de bɛ ne na bɔ Ayisa mun de kɛra mun bɛ ne na foyi o mun na mun de bɛ ne na foyi t'i la sa kanku mun kɛra ne kɛra ɲuguntɔfɛn ye du kɔnɔ ne mana bɔ bɛɛ bɛ boli ne ye mun kɛra mun bɛ ne na kanku ko foyi t'i la ne ma boli ɲɛ Ayisa de bolila ne tun bɛ k'a fɔ a ka bɔ de kana kasi sisan buramuso ni mun bɛ na ala kama fɔ na sa kanku walayi bilayi talayi fɛn bɛɛ ni Alahu tala cɛ foyi t'i la foyi t'i la foyi t'i la ne ɲɛ tɛ fɛn n'i la o i bɛ sɔrɔ i bɛ ka bonya o de don wa i fari bɛ ka nugu fo k'a faga e ɲɛ t'a la depuis i donna karamɔgɔ fɛ i ma deli ka ɲɔgɔn bonya kɛ i farikolo ɲana k'i bonya k'i nɔrɔya mɔgɔw bɛ ka siran o de la sinon foyi tɛ. Ayisa sesi tɛ sa i k'i sigi ka bɔ dugu ma i ka teminɛ ta ka na. kanku Ayisa ka fini ɲɛna dɛ yɔrɔ Ayisa k'i ka fini ɲɛna i tɛ nin tɔ d'a ma kanku ka bon ne nin tɛ don kanku na tayɛri jumɛn nin kala n ka tayɛrikɛ de y'a kala kanku e ko waati da sigi e ma na nin te e ma na nin fosi Ayisa ye kɔɲɔmuso Ayisa ka te san awɔ ne bɛ te san kɔɲɔmuso de kan ka kɔrɔw bonya
Nam. Karamɔgɔ yɛrɛ ka baara ko in dun. Ne bolo k'e ni karamɔgɔ ye baara ko ni kuma kɛ koyi. An y'a kuma kɛ kuma bɛɛ karamɔgɔ de bɛ ka bɔ ni dossier kura ye yɔrɔ dɔ la ko a taa déposer. Baara tɛ ka sɔrɔ. Karamɔgɔ yɛrɛ y'a fɔ ne ɲɛna. A y'a fɔ ne ɲɛna ko baara kura dɔ wulilen don k'ale tɔgɔ yelen don a la. Ne yɛrɛ a don ni duwawu caman k'a ye an ka laɲini fɛn fɛn a ko bɛ sɔrɔ baara nin kɔnɔna na. N'Ala k'a to a ka taa baara nin kɔnɔ a ko awɔ k'a bɛ ka taa jaabi minɛ o baara yɔrɔ la. A ma fɛn fɔ ne ɲɛna o la ne t'o kalama. Ne fɛ n ye e ni karamɔgɔ ye o baara ko kuma kɛ koyi. I b'a dɔn karamɔgɔ fɛnɛ kuma dɔ la ma fila a b'i dogoni na. Ayi o tɛ dɛ ne yɛrɛ de ko k'an kana fɛn fɔ mɔgɔ ye. Ne bɛ dɔ kalama la. Ayisa b'a kalama ne t'a kalama e kɔni b'a dɔn o fɛnɛ tɛ ko cɛ ɲuman ye. O ma ɲi nɔ an jo t'a la. An jo t'a la. I bɛ sɔrɔ a ɲinana k'a f'i ye de. An kɔni bɛ duwawu de kɛ Ala ka karamɔgɔ ka baara ko ye Ala k'a taga ɲɛ. Amina. Ne yɛrɛ ka baara yɔrɔ mɔgɔ ne n'olu kumana. Ne ni n ka patron kumana. Patron yɛrɛ ko k'a bɛna dɔ fara ne ka jala kan. E n'olu kumana don jumɛn? Kunu. Kunu. K'a bɛ dɔ fara n ka jala kan. O diyara n ye kosɛbɛ. Parce que i b'a dɔn ne bɛ sara ni mun ta Ayisa bɛrɛ tɛ. K'an ko k'e famana ka taa baara yɔrɔ. Ayi dɛ. Maa ni tɛnɛ Ayisa ka di a la ni tɛnɛ Ayisa o mɔgɔ saba sigilen o ka di wa baro yɛrɛ koyi i jɔ n ka taa parce que ne yɛrɛ mago bɛ Lala. Kunu ne taara baara yɔrɔ la o. K'an ko e bɛ kunu bɛɛ ba so kɔnɔ sunɔgɔ la. Ayi dɛ. Kunu ne nana fɔ ne y'an ka moto jɔ ka foli kɛ. Tiɲɛ ne ɲira hakili. K'an taara baara la kun fantanya bɛ ne la a bɛ ka ne hakili bɛɛ traumatisé. Awɔ kunu a taara baara la. O ye bɛɛ tɔgɔ n'a jamu ye sisan. Walayi ne ko ne bɛ 200 sɔrɔ e bolo. 200. Ni donna so kɔnɔ. K'an ko e ka ko man di a ka ɲi ɲɔni ka na diɲɛ jɔ ne la k'i ka 200 a ka ɲi walayi a ka ɲi wari dɔ yɛrɛ bɛ ne bolo. Buramuso ne ka ko man di ne de ka ko dɔ delila ka se ma. Ayi. Depuis e donna du in kɔnɔ ne ka ko. Wa ko k'an ko i ka baro de man di mɔgɔ tɛ se ka kulonkɛ yɛrɛ k'e fɛ yɛrɛ. Ne ma da ne nana baro la bi n'o kɛ. Ni ye den wɛrɛ ye goya la dɛ. Sira. Ma e nɔgɔyara de. Dina. N'i ma bɔ ne la ni bana ko kuma mɛ n sen fili kɔnɔ. A bɛ da bana ni nɔnɔya bana mun bana de bɛ na i tɛ sabali. Ma foyi t'i la. Ni dun ɲɛna bi fo ka n'aw sigi tɛnɛ Ayisa ka di la ka kɛ baro ye. Ne m'a fɛ sɔrɔ n ko don ka tɛ don o don mankan na. Ne m'o fɛ. I y'a kuma fɔ a yɛrɛ ma ɲi maa yɛrɛ garisigɛ ma. Baasi tɛ ne yɛrɛ kun na dɔgɔnin nɔfɛ de k'an bɛna bɔ. An bɛna taa. An kan ka taa ci la kɛnɛ ma. La. Aw kana mɛrɛ Madinɛ. Dina ya danpe ɲana dɛ. Walayi merci. I tɛ na nin tɔ di ne ma. Ɲaamɛ. Ŋo ne ye nin san ka na d'a ma. Ayi dɛ ne de y'a nin san wari cayara dɛ. Ayi tɛnɛ Ayisa e ye mun san maa e ye mun san o bɛ yen o. Ayi Olu tɛ kelen ye. ne ye mun san 20 E ye mun san o ye finman de. Ne ye tɛnɛ Ayisa n'an ka taa ci la. E y'u fɔ wa? Ba taara mɔgɔ i kan ka ne fɔlɔ de fɔ wa ou bien bɛ ninnu de fɔ. Buramuso tɛ kojugu ye sa. Ayi denmisɛnnin kan ka mara ye. Ba y'anw ɲa tɛnɛmuso ye. Ɲɛ bɛ nin lan na ni ne ma nin gɛrɛ n yɛrɛ la nin bɛ fɛ ka nin ka ko bɛ fɛ ka taa ne bolo da. A n'a kunsigi ɲaga Ayisa fɛnɛ ma se ka ɲɛ ma k'o kunkolo dilan. Ne ko la ma ko la ka taa kungilayɔrɔ la ka dɛsɛ koyi kungilan n'a ye la wele la ma sɔn ka taa. Kuma ne bɛna la minɛ ka taa la. Kan o tɛ na k'i kun dilan. Ayisa. Ne wari caman de ka ni fini na dɛ. A kala wari yɛrɛ cɛyara. Absa. Kan ko ne ka ni fini ne yɛrɛ de taara nin kala. Suro. E ya ne ka fɛ ɔrɔbu singa. I t'a bɔ ka di yan sa. Ɔrɔbu jumɛn? La. I b'a dɔn ne y'i wele mun na ne mɔgɔ gɛlɛba de b'i la. La e yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ fɛn foyi san kɛnɛ ma ko ne min e sɔn a la so kɔnɔ. Hali bodini bɛ la ne y'o san ka d'e ma. Hali jubuni filɛ ne de filɛ ka tafe kelen kala k'o d'e ma e b'o don e la. Ala kama n bɛna kuma min f'i ɲɛna i bɛ n sutura yan mɛn. Ne b'a dɔn ni ni papa filɛ nin an tɛ ka ɲɔgɔn ye. Ni ne ni ba tile jula an tɛ ka ɲɔgɔn ye ɲɛ na. N'a y'i ɲininka kɛ ko ne bɛ taa ekɔli la i b'a fɔ ko awɔ ko ne bɛ taa ekɔli la don o don. I y'a mɛn wa? Ayi n'a jɔ yan. O piyo de miiri. Ni da bolila n b'i faga. Ayi buramuso fila sa. Ayi na dangili da dangili sirasi dangili dangili ne ka dangili sirasi dangili Absa dangili da. E de tɛ Ayisa ye. Absa ye. Kan ko dɔnkili wa? Ne m'a fɔ du kɔnɔ yan quand je pars tu pars pas. Buramuso.
Buramso. Kamu ala kama kamu. Awo mamle. Kamu ala kama. Akate Dongli. Surasi dongli. madina galon tikala la u galon tikala ala te foshi kila ate jurumi yɛrɛ sɛbɛ kan e tɛ se ka ne sutura la I kɔrɔmuso min ye ne k'a fɔ dɔrɔn ba ɲɛna ko awɔ ko n baden bɛ taa ekɔli la don o don e tɛ se k'o fɛnɛ fɔ kɛ e tɛ se o la la kana n'o kɛ na sa n sutura sa awɔ ni kelen dɔrɔn awɔ ok taga bitigi la n ka warimuso bɛ kɔrɔbɔrɔ kɛ ne bolo I bɛ taa k'a ka sukɔmu ta na di ma ka na awɔ taga na maa lɛ bani I b'a dɔn k'a ka bana wulila tuguni a na taa kama Ay dongli da. Dongli. Surasi dongli. Ada an ka dongli da. Wallahi bila ma da bɛɛ n'Ala cɛ. Bila me dongli da muru. Ada mama da. Ko ma da wallahi ba da. Muru da mama da sa. Taga dongli da. Aisha dongli da sa. Kamu ya gɛrɛ fɔ. Aisha dongli da sa Aisha. Afoko. Obuzu baza. Obuzi baza. Zimo. Muru. Wai kau. Apa kanya? Kau wala apa buru jam dongli da. Me dongli da. Wai. Ada ibu. Ega ni kola ibu. Mburamso kigambla. Kana ta sambramso bete ga netu ya mburamso kana ta sambramso. Mburamso. Ne tera mana be fe kan wani ere. Ai sam. Mburamso bideli. Mburamso o ma ere se karamo kana ne shuta dun ngana. Mburamso ai kana ta sambramso bideli sa ne re bitu ga datu ku kan we. Kumga mine ne delie ne ku o ke kan wo mine le da ku te sen mo. Mburamso ne be se kan wo mine to ko di sambideli kana ta sambramso ne tera dro ya pe ba. Ai shi ne ma dun bla dona ne shujugu be ta lagara. Mburamso ambe ga ta shegin. Ambe ga ta wa. Ambe ga ta. Ai nano. Ambe ga na ta sa. Mburamso sa e baro minwa. Bi deli ake ala na kira kama furu ɲɔgɔn bin karamɔgɔ ɲɔgɔn cɛ a to ne ka taa tile fila kɛ ka hakili lafiya Mburamso ai e baro kuma be bɔ kuma bɛ ne fɛnɛ jigi ere ne ko ke be taa ne kelen bɛ to no ne ni kanuni madinɛ dɔrɔn madinɛ fanga bɛrɛ to la ati ne yɛrɛ la Mburamso a bɛ kɛ cogo di wallahi Mburamso I bolo da dusu kan dusu be togo min na tension me faga fu a ti faga sa Mburamso e ka sabali ba e fɛnɛ ka to ne ta la ba e ka to yan nɔ an to ka datugu kanuni I b'a dɔn min no sa I bɛ taa sugu la I bɛ safinɛ minɛn kelen sa I bɛ nana ye ni ne bɛ sugunɛ kɛ ne b'a k'a kɔnɔ ne bɛ bu kɛ ne b'a k'a kɔnɔ ne tɛ bɔ nka fɛn bɛɛ bɛ diyan so kɔnɔ n bɛ taa bɛɛ bɔ Mburamso I ko ten jaa ne ko kan ka fa nɔgɔyara jaa Mburamso kan ka fa ma nɔgɔya n ka bɛ da ka wuli de Mburamso Mburamso hali kun ka to n ka taa Mburamso e ka sabali sa n ye min fɔ I b'o kɛ awɔ n b'a kɛ n bɛ taa sugu la sisan Mburamso a to n ka taa ayi sa ka na sa Mburamso na ban wa ha e ni ate ka taa mɔgɔw fɛ dɔrɔn ka kɛlɛ tuguni E kuma ninnu to ne ma bɛn u ma mara u ni mara ma bɛ don so kelen na e ma tɛ kun wala la Absa de nana ne sɔrɔ yan ne ka na n sɔrɔ n sigiyɔrɔ la ko hɔ ko ne tɛ k'e yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya tɛ dilan ko fɔ ne ka taa baro la olu fɛ n ko ma n k'an ka baro tɛ laban an ka baro tɛ laban u bagara an ma wa subaga bulon yɛrɛ de don u tun bɛ fɛ ka n dun ne k'e dun wa an bɛ baro la ɲɛ bɛ n bu la Absa da kɔnɔ n wɔrɔ b'a da kɔnɔ n kama bɛ Aisha da kɔnɔ n bɛ k'a dun ma o cayara dɔɔni yɛrɛ ayi e ko k'a cayara de wa u tun bɛ fɛ ka n dun ne koyi a ka ɲi don so kɔnɔ k'a don ma don so kɔnɔ sa an mun bɛ yen don ka don min so kɔnɔ sa I ka t'i da ne t'i da n dalen don ko ka n da i maa yɛrɛ de quoi min da tɔgɔ maa tɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ye koyi tiɲɛ don I y'a hakili jigin maa la maa yɛrɛ de quoi maa ye mɔgɔ lankolonba wa a tulo jalen don a ma mara ani mara ma don da kelen na bɛɛ bɛ maa la o bɛɛ bɛ maa la tiɲɛ na Dina Dina surɔ jumɛn kɛra ne ma fɛn ɲɛna e dalen ka dogodogoni kuma kɛ e tulo kɔrɔ n'i ka wuli sɔgɔmada joona ni nin waatini o waatini tɛmɛnen
o fana sele ma kuma sa ti sele ne ma fɔ ŋe ka taa lɔgɔ ɲini lɔgɔ ɲini mi e ma fɔ k'e bɛ taa kungo kɔnɔ ko ka taa ne ka lɔgɔ ɲini ma i kali ka min e furula ni bin e dilan ka tobi lɔgɔ la ma furu koyi a ka ɲi ne tɛ taa n ka lɔgɔ ɲini n yɛrɛ bɛ taa n ka lɔgɔ ɲini ayi ne bɛ taa n ka lɔgɔ ɲini taa n ka lɔgɔ ɲini awɔ ɲaami ma e ye tɛnɛ sɛ ye ko olu tuma a ɲɛmɔgɔ de bɛ minɛ a ɲɛmɔgɔ de bɛ la man dabila sa e ba yɛrɛ de quoi i sigi min na ah salon kɔɲɔmuso ma e ye kɔɲɔmuso de sa e ye kɔɲɔmuso i ɲɛna sa i ɲɛna foto ta na n ka ta ciao a taara ya min a yira na ne a yiri la e nin den ka jugu sa ka foto ta ka ban ka yira na ne yɛrɛ jɔlen bɛ kuma na halisa komi nale sisan komi nale Madinɛ a bɛ ka ne ɲininkali de kɛ ko ne bɛ taa min ne k'o Dina e ye mun de faamuya nin ko la ko jumɛn na k'an ka nin ko ninnu kɛ kana sɔn e yɛrɛ bɛ ko sugu dɔ kɛ nin tɛ kɛ yɛrɛ de n'a fɔra ko bi ka fisa sini bɛ juguya n'a fɔra ko bi ka fisa sini hali bi an ye sɔgɔ depuis dugu jɛra an bɛɛ kun kɔntannen don ko Kanu sayara ja la madame ne fɔlɔ kana sɛ ni yɔrɔ ko ni sanfɛ wulila bere kunnadoni b'i kunna ka yala aw mɔgɔ foyi tɛ maa ka bana na maa ka fura ne Dina o fana ye kuma ye bi ma i jɔ ka kuma dɛ aw yɛrɛ b'a dɔn maa ka fura ne maa ka entretien misɛnmisɛnnin a bɛɛ de ye ne ye aw si mago t'a la aw ne nin kɛ sa aw yɛrɛ bɛ ala minɛ k'aw silasira o ɲɛ i n'a fɔ a ye kojuguba dɔ de kɛ aw la aw man ka nin kɛ sa adamadenya nin fɔ aw man ka nin kɛ maa na dɔgɔnin e m'a faamu e yɛrɛ bɛ tɛnɛ o sa bɛ yen hali mɔgɔ si tɛ i kun de kɔnɔ ko bi ta ka fisa mɔgɔ si mago tɛ maa la jɔ b'i fɛ mɛ cɛn t'i bolo dɛ anw munna sa e k'a jateminɛ Kanu tɛ se ka kariya ka ko dɔw k'i la mɛ ne ni Absa a b'o kɛ anw na Kanu bɛ kariya ka maramafɛn ta anw kama a bɛ muru ta anw kama bere bɛ ta anw kama hali kabakuru Kanu b'a ta an kama n'a nɛgɛli de a b'a bɛɛ d'an kan a b'a nɛgɛ de ne yɛrɛ b'a nɛgɛ se ka kariya ka gɛrɛ Kanu la cogo sugu de la parce que a b'a dɔn k'a den ye e ye ko dɔ bɛ ko la a tɛna sɔn ko e la tɛnɛ saw tɛ sɔgɔma ni aw nana a bɛ n'a nɔfɛ so kɔnɔ fura min kan ka d'a ma ne b'a ta cogo fɔ a ɲɛna a bɛ to ka fura d'a ma an ka to a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ne yɛrɛ sɛgɛnna a la yɛrɛ an y'a mɛn aw si mago tɛ maa na an mago b'a a degun bɛ ne de sokɔnɔna kan sisan e m'a faamuya sisan komi a bɛ sɔn e bolo de o de la an bɛ furaden ninnu to e ka bolo kan ne b'a dɔn k'a occupation tɔ ninnu an b'o o ye tiɲɛ an bɛ sɔn ne bolo sɔgɔma a bɛ to ka na an ne bɛ jɛ an fura d'a ma siɲɛ kelen ni an y'a lasunɔgɔ ne bɛ bɔ kɛnɛ ma i komi i ko ten tɔ k'an bɛ jɛ ka di ɲɔgɔn ma sinon kɔni ni i kɔni ko k'an kelen kelenna k'a di wala n b'a dɔn Kanu tɛna sɔn mais ni i kɔni y'a fɔ cogo min na an bɛ jɛ k'a di ɲɔgɔn fɛ an b'a di ɲɔgɔn fɛ sinon n'a fɔra k'an kelen kelenna ka kɛ wala Kanu bɛ da an fana kana to ka siran ɲɛ n b'a kɛ cogo di Madinɛ boli boli an ɲɛ n b'a kɛ Kanu yɛrɛ bɛ mɔgɔ la sira yɛrɛ ɲɔgɔn mutu jɔ ka so sanfɛ k'aw lajɛ i b'a dɔn k'a cɛ man ɲi Kanu yɛrɛ de bɛ k'an na sira yɛrɛ ɲɛ n'a tɛ ka boli k'an kunbɛn a bɛ bere maramafɛn ta k'an kunbɛn ni ko ninnu na sa ne y'a kɛ dɔrɔn a b'a kunbɛn hali bi ne na ko ne ye muru minɛ ala ma gɛlɛya ne bɛ ka kuma min fɛ yen bamanankan min fɛ yen o y'o de ye o a tɛ se ka ko dɔw kɛ e ta la a tɛ se ka ko bɔ ko bɛ ko la a t'o bɔ e ta la mais a b'a bɔ anw ta la ne bɛ ka bamanankan min fɛ yen o yɔrɔ ye nin de ye o mais i y'a fɔ cogo min na n y'a mɛn anw jo t'a la fili b'anw sɔrɔ i y'a faamu fili dɔrɔn de y'anw sɔrɔ an jo t'a la n'Ala sɔnn'a ma e bɛna taa min ne bɛ taa bitigi la i hakili to a la n bɛ na yan a bɛ cogo di kɔri baasi tɛ yen nba voilà komi i famana ka n wele n ko n bɛ na n bɛ n'i ka ko in na n bɛna jaabi nɔfɛ komi i tun ko ma k'i bɛ miiri ko kɔfɛ k'i bɛ kuma n fɛ n sigira n ye ɲɛ filɛ ka dɛsɛ i ma se n kɛ bi n yɛrɛ y'a décidé n ko n bɛna ka nin hakilinata ɲininkali kɛ Ajaratu ka ko i ka madame ka ko Ajaratu ka ko a tɛ e fɛ yen ka ban a bɛ ne fɛ yen bon ne kɔni hali sisan ne ma hakilina sɔrɔ fɔlɔ dɛ parce que ko in yɛrɛ filɛ cogo min na ne ma hakilina jɔnjɔn sɔrɔ fɔlɔ dɛ n yɛrɛ kan ka taa voyage la tile fila nin na donc n m'a dɔn o la kɔni fo n ka taa ka na fɔlɔ n tɛ se ka jaabi d'i ma jaabi di ok n y'a faamu o tɛ baasi ye an kɔni an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn Ala ka jisuma k'a fura ye sinon n'o tɛ n y'a bɛɛ f'i ɲɛna ka ban furu ko ma nɔgɔn dɛ wa muso hakili ka dɔgɔ o ka hakɛ to muso hakili ka dɔgɔn yɛrɛ yɛrɛ de cɛ de bɛ muso minɛ k'a koro ka k'a sago ye muso tɛ se ka cɛ koro ka k'a sago ye ok n diyara n ye
mais mi deli ki miri alsa ni nana ka bɔ voyage la dɔrɔn an ka nin ko kɛ jisuma bɔnnen n y'a faamuya o bɛ diya ne ye koyi fɛn dɔw bɛ yen olu bɛ régler nka fɛn dɔw bɛ yen nɔ tant que o mago bɛ min na n'o ma kɛ olu tɛ yɛlɛma de quoi u bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na a yɛrɛ t'o mɔgɔ nasuguya de n y'a faamu i y'a faamuya bɛɛ b'i ka mɔgɔ lɔ bɛɛ b'i ka mɔgɔ dɔn e mana fɛn o fɛn fɔ a jiratu ko la e y'a dɔnbaga dɔ ye i y'a faamu o la kama ne tɛ sɔsɔ ne kɔni b'i ɲini dɔrɔn i ka yafa ma dɔrɔn i ka dusu bila quoi i y'a faamuya a ka se ka tɛgɛ mun ko ye o nɔ la quoi ayi baasi t'a la a tɛ yɛrɛ fɛ yen ka ban a bɛ ne fɛ yan donc sani ne ka miiri in cɛ ne tɛna fɛn f'i y'a la o n'a b'e bolo ka ban kɔni e bɛna dɔn a jaratu ye mɔgɔ min i yɛrɛ bɛna dɔn a ma se ne yɛrɛ ka fɛn f'i ɲɛna bilen quoi n'a dɔn ne bɛ ka n ka kuma faamu ne y'i ka kuma faamu ok baasi t'a la donc on fait comme ça ne bɛ sira ɲini denmisɛnnin baraji donc an b'a kɛ ten ni diyara n ye kojugu i bɛ n ka foli fɔ madame u b'a mɛn n'ala sɔnna a ma a bɛ di i dɔgɔmuso de don ou i kɔrɔmuso de don min mura cɛ fa n kɔrɔmuso de don a bɛ yen nɔ a bɛ baasi t'a la d'accord n bɛ n ka foli fɔ a ɲɛna k'an m'o la Ngudimi bana dondola, ngudimi ban kabago, ngudimi. Anikle. Isi anikle. Ajalatu. Bora da. Ai, ne kuma bɔ, ne kuma sunɔgɔ de la. Depuis su sunɔgɔ kuma de la so kɔnɔ. Awɔ. Ajalatu. Est-ce que e kunkolo bɛ yen nɔ? Munna? Ja e yɛrɛ cɛ jɔ bɛ yen nɔ. E ni Ala na kira cɛ muso furulen. I bolo da i kunna ta. Ni tɛgɛ da i kunna, i kundama lɛ. E ɲɔgɔnna npogotigi sanfa dugufa i falen no nin na. E b'i da depuis su sunɔgɔ fo heure jumɛn fo 14h. O de ye wuli kuma ye. Ne ko e tun bɛ nin k'i fɛ yen na. Ne ma deli soli ka wuli la o. Ne cɛ bɛ taa voyage la, ne bɛ wuli 14h soit 13h. Ne ma deli a la o. Marakaw sɔrɔla k'a dama ɲani kelen. Bilahi ni e cɛ tɛ danga den ha don o don e cɛ kan k'e gulonni ka dɔ tigɛ e sogobu la. Furumuso yɛrɛ k'i da fo 14h. Hali n'i tɛ ci la, hali n'i cɛ tɛ yen, n'a y'a sɔrɔ a bɛ voyage de la, n'a y'a sɔrɔ a bɛ kɔ kan nin, furumuso i kan k'i dege soli ka wuli la. E b'i den bilasira cogo di? Ne bɛ wuli ka mun de kɛ? N'a sɔrɔ n'i cɛ bɛ yen nɔ sa i bɛ wuli sɔgɔma joona i bɛ ji sigi ka d'a ma. Ale tɛ yen nɔ ne wuli kun ye jumɛn ye? Wa i b'a dɔn tulo kunnadi de bɛ ladilikan mɛn, ne ɲɛ b'e la, e tɛ ladilikan mɛn. Ne bɛ n kɔnɔ kuma bɛɛ fɔ ye, o bɛɛ la e b'i jɔ k'e bɛ wuli ka mun kɛ? Ko n'i cɛ bɛ i bɛ ji kala ye, n bɛ fɛn kelen de f'i ye furumuso. A tant i ni cɛ ka ɲɔgɔn faamuya furu kɔnɔna na, kan'a to i ka kɛ salibagatɔ ye, kan'a to i ka kɛ muso nɔgɔlen ye, kan'a to i ka kɛ muso kasabɔlen. E wulila ale ye ɲɛma ko e dama ko ani tile i ma maloya. N'i wulila soli ka wuli k'i ka entretien kɛ k'i ka yɔrɔ dɔsi. Cɛ bɛ cɛ tɛ usulan don. A bɛ se ka kɛ a bɛ bɔ voyage la a b'a kɛ surprise la. N'a nana i ka so sɔrɔ position dɔ la a b'a ɲugun don a yɛrɛ la. A bɛ ko wɛrɛw bila a hakili la min tɛ muso ko ye. A b'i to yen nɔ a bɛ t'i ɲɔgɔnna wɛrɛ ta kɛnɛma min b'i ni san cɛ. E Ala cɛ k'e lajɛ e furumuso tɔ hali ne yɛrɛ min tɛ furu la ne bɛ soli ka wuli. Soli ka wuli o de ye muso danbe ye. Yɔrɔ e tɛ seli dɛ. Ne bɛ seli kɛ. Depuis su sunɔgɔ e bɛna fajiri de seli sisan. N bɛna seli fana de seli. E b'i pan fajiri kunna. O kɔni o y'a kɛcogo yɛrɛ. N'i sera Ala fɛ yen nɔ a fana kan ka min k'i la ni fajiri sera a b'i pan i k'o yɔrɔnin kunna a bɛ seli fana ta k'i. N bɛ min f'i ye Ajaratu i tulo dayɛlɛ i ka n lamɛn o de ka di n ye. Fili ma jugu dɛ n tɛ bɔ fili la o de ka jugu. I nana yan i ma na yan toli ka ma wuli sabula mankan de b'i ni cɛ cɛ. Hali n'a y'a sɔrɔ e bɛ wuli ka so 20h n'i nana dunanama yɔrɔ wuli soli ka wuli k'i bolo de nɔ mɔgɔ fɛ ka baara kɛ. I kana to mɔgɔw k'i jogo dɔn. Hali n'i taara sɔrɔ baara tɛ du kɔnɔ a yira mɔgɔw la k'a fɔ baara de ka di ye. Ni baara tɛ u yɛrɛ b'a f'i ye karisa a to i ka nana baara kɛ. Mais e k'e le 14h bilahi e cɛ kan k'e da k'e kan tigɛ de. I b'a dɔn e cɛ ma bage ma. N'i y'a sɛgɛsɛgɛ a m'i labila dɔwɛrɛ kama dɛ i ka nin salibagatɔya. Saliya man ɲi dɛ saliya ye fɛn juguba de. Mais i t'a dɔn ni e yɛrɛ nin y'a ye den tɛ i bolo ne ye den sɔrɔ ne b'a dɔn don dɔw bɛ wuli ka sɔrɔ bo munnen n'o kunkolo bɛɛ la 14h mana kɛ muso furulen wuli kuma ye i kungo b'i yɛrɛ bolo ne ta ye ladilikan de
Iklala. Misaka taka. N'a y'i diya san yɛrɛ ne ka sira foyi t'a la t'a tiɲɛbagatɔ Sanadiyatu sa tile filanin na se yen tile filanin ne ɲɛ b'e la munumunu sɔrɔla so in kɔnɔ maro ye n'i cɛ tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ a kelen k'i gɛn de walahi n'i y'i nɛ don ne ba ninnu fɛnɛ kɔrɔ k'olu fɛnɛ ka furu sa don o don n bɛ mun k'i la ala de b'a dɔn yɔrɔ sisan sɔgɔmada fɛ don o don i musomuso i ka dali kɛrɛ filanin na ne ko somɔgɔ t'e la de a han e furulen n'i ma don min na o n'i ye e cɛ in ma an de y'a furu siri a jɔn y'a furu siri e ba n'i fa tɛ ya yɔrɔ ni i cɔn an ka du in kɔnɔ yan yɔrɔ wa ne ba ta wulilen filɛ nin ye dɛ i ɲɛ bɛ ka ye cogo min na tɛmɛ a ka kow la dɛ n'a ye ko o k'i la tɛmɛ a la parce que a t'i ɲɛ sira la i k'a kɛ i n'a fɔ mɔgɔ tɛ yen i y'a mɛn a t'i ka ci la. Ajaratu e bɛ ka taa ne bɛ ka taga ci de la ko ci la wa Ajaratu ni eri ne kɔni b'a dɔn ko papa tɛ yala fɛ Ajaratu e b'anw jumɛn bɔtɔ la ni ci tɛ e bɛ so kɔnɔ yan nɔ e b'a dɔn i n'i cɛ ko mankan de y'a to e sera anw ka du in kɔnɔna na n'i tora yala la a tɛ faamuya dɛ Ajaratu u b'a fɔ ko i bɛ ka taa yala k'i furu sa ka bɔ i cɛ kunna i bɛ ka taa kamalen tigɛ la Ajaratu muso furulen ka ko ma nɔgɔn koyi hali n'i y'i yɛlɛma surtout e yɛrɛ ɲɔgɔnna carakilen tɛ n'i y'i yɛlɛma cogo dɔ b'a fɔ k'i ye manamana ko kɛlɛ ye Ajaratu i tɛ sabali i ka yalaba in dabila e bɛ ka taa mun ci la ne bɛ ka taa n ka fɛn dɔ de minɛ i dun tuma man ka bɔ ka sɔrɔ papa yɛrɛ ka yamaruya tɛ n'a kun nana ni ci min kun don i tun b'a fa ɲɛna hali n'a yɛrɛ tun bɛ t'i bila o fɛ ni a b'a fɔ k'i sira d'i ma k'i ka taa i bɛ taa i yɛrɛ ye Ajaratu mais e bɛ bɔ ta i tɛ foyi fɔ mɔgɔ e bɔtɔla y'a fɔ jɔn ɲɛna k'i bɛ ka bɔ ne y'a fɔ Awusa ye e y'a fɔ Awusa ɲɛna ya i kɔni bɛ ka taa man ne yɛrɛ parce que ni papa nana bɔ a kalama ne yɛrɛ bɛ kɔlɔlɔ dɔ sɔrɔ a la a b'a fɔ k'i bɔra ne ɲɛna ka sɔrɔ n t'a kalama ni e ni ne kuma bɛn sa ne b'a dɔn k'i tagara yɔrɔ la ne tagara sisan ne tɛna mɛn o e yɛrɛ depuis dugu jɛra e ma ye ɲɛna heure jumɛn bɛ yen nɔ tile banna a mɛnna mɔgɔw ka dumuni bɛɛ kɛ k'e dalen to sunɔgɔ la Ajaratu i kana mɛn dɛ n'i mɛnna walayi ne tɛna i kɔ sutura dɛ papa bɛna sa bɛna ne dɔgɔya ne tɛna i kɔ sutura dɛ depuis que Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura Sinea. Donc aga blog kuna sisan i jonga ɲɛfɔ aga faamuya. Donc Sinea ale ni fantaya ni ala sɔnna ma o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour an b'o jɔ fɔlɔ o bɛ dans épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma ou k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ weleli kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o y'aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao.